actuellement média filɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen n b'a fɔ k'aw bɛɛ dansɔgɔ ani ko aw bisimila bi émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na karamɔgɔ Burama Bagayogo an bɛ ale de fɛ yen bi Kalabankoro an y'a laɲini a denkɛ Amadi mɔgɔ caman b'a tɔgɔ mɛn Amadi le ka y'u ɲɛ la a fana ka nin sigi kɛnɛ kɔnɔ bi mɔgɔw k'a ye a ka foli di jama ma si possible an bɛ ɲininkali dɔ tɛŋɔ a la fana walasa bɛɛ bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min na émission dɔnni kɛnɛ ni y'an donna a kɔnɔna la karamɔgɔ Burama Bagayogo n'i y'ale tɔgɔ fɔ i tɔgɔ bɛ taa mɔgɔw hakili bɛ taa kungo kɔnɔna la n'o ye yiriw ye mɔgɔw hakili bɛ taa sokɔnɔna la baganmisɛnninw b'an senkɔrɔ bagan minnu bɛ kungo kɔnɔna la an ka ɲininkali caman bɛna boli hali an ka laadala fɛn dɔw bɛ yen ni mɔgɔw kelen bɛ k'u bolo kɔfɛ fɛnw ye woro b'u la kolonkisɛ b'u la ani fɛn caman caman donc an b'a fɔ aw bisimila émission kɔnɔ an bɛna foli di an ka cɛkɔrɔba ma ka foli di a denkɛ ma n'o ye Amadi ye an bɛ sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔna la aw dansɔgɔ ani ko karamɔgɔ an ce an b'an ce denbaya ka kɛnɛ tɔɔrɔ t'u la alhamdulilayi n b'a fɛ i ka foli kɛ i kanubaga ni filɛ jama la awɔ i ka seliba tɛmɛna i ka samiyɛ foli kɛ an ka sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔ tabarikala diyara n ye n bɛ foli da aw yɛrɛ ma ni baarakɛɲɔgɔn ani n denmuso mɔdenmuso Sira Kulubali ka dugawu kɛ n burankɛ ko la ka dugawu kɛ a fa n'a ba ye ka dugawu kɛ baarakɛyɔrɔ la ka dugawu kɛ e yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an ka jamanaba ye jamana min filɛ nin an y'o seli min kɛ nin Ala k'a kɛ Mali ma kunnawolo an y'o seli min kɛ nin Ala k'a kɛ Mali ma wasa ye an y'o seli min kɛ nin Ala kɛ fɔ ka bɛɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ an y'o seli min kɛ nin Ala kɛ lafiya don an ka jamana kɔnɔ Ala kɛ lafiya don an ka jamana kɔnɔ n'a wulila kɛ n'an sɛgɛrɛ bi ye donba ye an bɛ lafiya d'a ma jamana Ala ka lafiya e yɛrɛ i ye denni Ala kɛ mɔgɔ kɔrɔsi d'i ma a ka baara ni Ala ka taa ɲɛ a ba ka baara ni dɛmɛba mun nale ani mun mana n'u miiriya bɛ yan ko ne ka dugawu b'u a bɛɛ ye k'Ala kɛ lafiya d'u ma k'Ala kɛ lafiya don diɲɛ jamana bɛɛ fɛ an ka farafin jamana Ala kɛ lafiya don a bɛɛ fɛ Ala kɛ lafiya don an ka diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ Ala kɛ lafiya dan o tun ye kuma premier ye ɲɔ ka ca b'u la an ka ɲininkaliw ka ca an bolo an tɛ dɛ kuma janya an bɛna foli di Kamigo de Amadu ma a bɛ foli kɛ a kanubaga n'a filɛbagaw fɛn na mɔgɔ caman b'ale tɔgɔ mɛn Mali ka y'u ɲɛ la actuellement média sanfɛ bi Amadi Bagayogo Burama Bagayogo y'i bolo sin mun na depuis a ka kɛnɛ a bɛ balo la k'a fɔ ko n'ale tɛ yen ko Amadi Bagayogo bɛ yan an bɛna kuma di Amadi ma a bɛ foli kɛ n'Ala sɔnna sani ka émission bɔ an bɛ ɲininkali dɔ tɛmɛ a la Mayiga nin diyara n ye Mayiga n bɛ foli lase an filɛli jama bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan ka foli lase aw yɛrɛ fɛnɛ ka média ma n'o ye actuel média ye ka aw fɛnɛ fo k'aw barikada a ka baara ɲuman na fɛn minnu bɛ dogo la a bɛ k'u ta k'u bila kɛnɛ kan Ala de b'aw sara hali bi a ka baarada in Ala k'a sankɔrɔta Ala k'a sankɔrɔta Ala kana na basima foyi k'aw la an donnen filɛ nin san kura min na nin Ala ka hɛrɛ de an ni silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan an ka mɔgɔ minnu bɛ yan minnu bɛ tunga fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ye san kura ni hɛrɛ Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma o de tun ye ne ka folikan ye hakɛto b'a kan salama nani Amadi Bagayogo i Bagayogo i ni ce i ni baraji donc ni kun ye an ye kuma di Amadi ma a ka foli kɛ a kanubaga n'a filɛ jama la a ka foli kɛ donso den n'a ba la an y'a fɔ ko ɲininkali ka ca an bɛna taa an ka cɛkɔrɔba fɛ yen n'o ye karamɔgɔ Burama Bagayogo ye karamɔgɔ ɲininkali fɔlɔ min b'an bolo yan bi o ye an delila ka na i fɛ yan nɔ an ye ɲininkali dɔw kɛ ka tɛmɛ nka bi an ye dɔw dilan tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka laadala fɛn caman bɛ yen mɔgɔw kɛlen k'u kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye bi ni a daminɛ fɔlɔ o ye woro ye karamɔgɔ Burama est-ce que woro nafa b'a la wa woro jɔyɔrɔ ye mun ye an ka société kɔnɔna la an ka sigida kɔnɔna la an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la nafaba de bɛ woro la nafaba de bɛ woro la woro kɛra fɛn min ye a kɛra i komi Mori ka bisimila rahman rahim awɔ i bɛ Mori ye ten Mori ka ko bɛɛ u bɛ se ka tile kelen kɛ su kelen kɛ u tulo bɛ n kan na bisimila a gindo ka u t'a ba fɔ la dɔnnikɛla a bɛ se ka tile kelen kɛ woro kan a t'a magoɲɛ yɔrɔ ba fɔ la komi aw ye denmisɛnnin ye o papier marasi a daminɛlen ko kelekan de don papier marasi awɔ kelekan de don i bɛ t'i kele mairie de ɲɛna k'a fɔ ne ni muso nin fo k'a sa an bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a banara o n bɛ k'a fɛ a kɛnɛyara o n bɛ k'an fɛ kelekan tɛ wa woro
i b'an ka yɔrɔ ye ten k'an ka dugukolo sɔrɔ woro tan de don ka denmuso minɛ kɛ d'i ma k'i muso y'a ye k'i ka taa yɔrɔ dɔrɔn n'i ye woro tan sara ka ban fa bɛ da i la ko sɔn woro ye ko bɛɛ ye sabu min na fɔlɔ denmisɛnninw ni cɛ tun mana kɛ ɲɔgɔn fɛ u t'i da ɲɔgɔn na cɛ b'a fɔ muso ma ne t'i janfa dɛ muso fana b'a fɔ ko ne t'i janfa u bɛ fɛn dɔ ta a tun bɛ bamananw bolo u b'a fɔ ma ko sorofe e bɛ sorofe dɔn wa sorofe ye muru de ye awɔ Hausaw bɛ an ka misiriba kɔrɔ u b'i kun di fɛn min na a tɔgɔ de ko sorofe a tɛ bamanankan kalama Simo a kana bɛɛ kɛ tubabu ko ye ten bon o sorofe o de tun bɛ dili kɛ ni muso jiginna a bara bɛ tigɛ fɛn min na o de ye sorofe ye bon tiɲɛ don anw ni aw an bɛɛ de ye Ala de kɔ n'i ye tétanos ko fɔ a bɛ anw kabakoya kuma dɔ la aw n'a ɲininkali i bɛ don dɔ kɔnɔ dɛ o sorofe o tun bɛ se ka mɔgɔ 10 baara tigɛ mɔgɔ 10 a b'a ka ko bɛɛ kɛ mais o sorofe wɔrɔ i tun tɛ taa sɔrɔ bana b'a la ayi a tɛ kɔlɔlɔ las'i ma woro de ye furu ko bɛɛ ye woro de ye diɲɛ ko bɛɛ ye ko ɲuman n'a nana woro de b'a la ni a fɔra jama rɔ a y'a manto mɔgɔ bɛ kuma kɛ mais a k'a fɔ jama rɔ aw mun tɛ k'a mangun a ye kuma la nin an mago de bɛ woro 10 den bɛɛ la mɔgɔ n'i ye woro 10 den ye k'i manto min tɛ woro 10 den ye i ka n'i manto a b'o de ye woro nafa ye an bɛ dɔɔnin de fɔ a la k'o fɔ Ala sago i ka jaya ye kojugu k'a dɔ fara a kan hali woro an b'a ye donso bondaw la n'i taara donsoba fɛ yen i mago mana se fɛn o fɛn ma donsoba fɛ n'i ye woro 10 d'a ma dɔrɔn a tɛ foyi fɔ bilen o ye bonya ye bon n'i y'a ye donso woro 10 donso fɛ woro 10 nin fɔla o ye kɔndɔrɔ ani sanɛni o ye donso kɔrɔ de ye n'i bɛ taa donsokɛ fɛ i la mɔgɔkɔrɔba an fɛ an bamanan fan bɛɛ y'o ye mori t'o rɔ bamanan t'o rɔ n'i ye woro 10 ta ka taa di mɔgɔ ma i bɛ 10,000 d'a ma o bɛ bɔ a kɔnɔ mais n'i ye woro 10 d'a ma o tɛ bɔ a kɔnɔ awɔ woro 10 k'a bonya woro 10 na o tɛ bɔ a kɔnɔ o tuma woro ye bonyafɛn de ye awɔ Kɛmɛden i dan sɔgɔni ko i Bagayogo hali sisan émission dɔɔni kɛnɛ an b'a kɔnɔ an ka ɲininkali filanan karamɔgɔ Burama Bagayogo o ye kolonkisɛ ye an kɔni bɛ kolonkisɛ ye mɔgɔw b'a don u kan na dɔw b'a don u bolo la bolitigiw ye a kɛ ka boli masiri yala kolonkisɛ nafa jumɛn bɛ kolonkisɛ la an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna la ne yɛrɛ bɛ kodɔnnaw ɲininka kolonkisɛ nafa tɛ ban o ayi kolonkisɛ nafa tɛ ban ne yɛrɛ bɛ ɲininka est-ce que kolonkisɛ tubabu de y'a gɛn wa kolonkisɛ bɔra yɔrɔ jumɛn kolonkisɛ ye farafinna fɛn o ye farafinfɛn ye n'o farafinfɛn ye a bɔra yɔrɔ jumɛn de kolonkisɛ bɔra ji la de awɔ kɔgɔji baji ninnu kɔgɔji ninnu na kolonkisɛ bɔra ji la de kolonkisɛ n'i ye kolonkisɛ ta k'a filɛ jinɛw fɔlɔ kɛra fɛ jinɛw kɛra fɛ ka tila mɔgɔw kɛra fɛ kolonifililaw b'a fɛ tiɲɛdalaw b'a fɛ bamananw b'a fɛ kolonkisɛ kɛli fɛn ye mɔgɔw magoɲɛfɛn de don n'i bɛna lafiya sɔrɔ n'i sogora kolonkisɛ la kan'a fɔ mɔgɔ si ye i bɛ hɛrɛ sɔrɔ awɔ n'i sogora kalo bɔra la kan'a fɔ mɔgɔ si ye i bɛ hɛrɛ sɔrɔ muso ni furuko gɛlɛyar'i ma n'i ye kolonkisɛ camanba y'i bolo kolonkisɛ ta i k'a da i kunkɔrɔ u b'a fɔ muso min ma ko jinɛ b'u la ko kunnafoni b'u la ko fɛn caman b'u la a kɛ kolonkisɛ 12 ta ka kuli walalaw kala a kan n'a ye kuli walalaw kala la a k'a don a kunyanfan fɛ a mana sogo ko kɔrɔ a b'o faamuya n m'a fɔ ko sigara tɛ tiɲɛ dɛ mais sigara ɲa i bolo kolonkisɛ y'a ye koyi awɔ i bɛ kolonkisɛ siri la misɔrɔ la k'a don i kunyanfan fɛ sura min kɛ di Ala tɔgɔ rɔ ka da bisimila i kan i b'a kɛ i mago bɛɛ bɛ gilɛ o ye kolonkisɛ nafa ye o ko jinɛfɛn don jinɛfɛn de ye mɔgɔfɛn don o tuma bamananw b'o fɔ aw yɛrɛ mun ye turabudala ko jinɛ sege mɔgɔ sege nɔnkɔn forokɔrɔ fila nin ka ju jiti mun misa bala sabeli bala kɔnɔ bɛlɛ a bɛ fɔ kolonkisɛ de la Ala sugu dɔɔnin don an b'a kumaba an fɛnɛ kɔnɔ ta tɛ ban an b'a kumaba fɔ de jama mago b'an na karamɔgɔ Burama i da sabali ko i ka nin diya ye kojugu i kanubagaw bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya Côte d'Ivoire Ivoirien bɛ yen o y'i kanu kosɛbɛ hali
ka di dɔw ye ka n'u ɲɛ da i kan yan an b'a dɔn bi u bɛ nisɔndiya Actuel Media wulilen ka se an fa a n'a mɔkɛ ma bamanabaga ye Côte d'Ivoire ni Mali bɛɛ kɛ kan de bolo awɔ an ka jeliba bɛ cogo min na u t'a fɔ an ye ko jeliba mɔgɔ min sigilen Côte d'Ivoire ji belebeleba min bɛ yen ka taa Gisabu ka jigin ka taa Sanzandara u b'a fɔ o ma ko Kabali ne ni Hindu tun bɛ solo minɛ Kabali de fɛ Hindu Kabali fɛ ka bɔ Kabali fɛ ka taa Jurutu ka taa Garabu ka bɔ Garabu ka taa Tabu ka bɔ Tabu ka taa San Pedro ka bɔ San Pedro ka taa Sanzandara n ye nin bɛɛ dɔn o b'a yira k'i Côte d'Ivoire yala kojugu dɛ ne ye jamana an kɛrɛfɛ jamana nin bɛɛ taama fo Monrovia Galles karamɔgɔ i dansɔgɔ ni ko émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ a bɛ k'o de la halisa a minnu bɛna son sɔrɔ wali ka video sɔrɔ page o sanfɛ Actuel Media ka émission dɔnni kɛnɛ min bɛ lase a denkɛ n'a balimakɛ fɛ Isiaka Mayiga karamɔgɔ ɲininkaliw bɛ yan fɛn dɔ b'an senkɔrɔ du kɔnɔnaw la ni o ye sɛw ani kamiw yala nafa b'u la ni dunni tɛ bilen wa an kɔni b'u minɛ k'u kɛ daga kɔnɔ yala kami ani sɛ u jɔda ye mun de ye an ka du kɔnɔna la ani an ka danbe n'an ka tabiyaw yɛrɛ la kami nafaba de bɛ kami na ka nafaba de bɛ kami na kami kunkolo n'i ye ba nɔnɔ k'a la ba nɔnɔ ka basa nkerenge k'a la k'i cɛ farilafini bɔ a la k'a sisi k'a mɔ a la cɛ kelen o t'i to yen i bɛ jebi la dɔgɔ k'a la mais n k'a fana bɛ muso minɛ a se k'a to ko muso fana sɛgɛnnen koyi muso sɛgɛnnen aw fana kɛ mun kɛ sisan cɛ de cɛ bon ne n faw kɛ yafa ma n baw kɛ yafa ma muso ye ɲuman de bɛ ɲini ka cɛ cɛ ɲuman ye ka sababu bɛ travaillement ye travaillement cɛw ka travaillement ɔhɔ kami kunkolo muso minɛ fura don kami kunkolo cɛ minɛ fura don mais ba nɔnɔ de bɛ k'a la ni tuba ni ɲaga ntuba ni ɲaga ani basa nkerenge kunkolo i tɛ bamanankan kalama n ko Mayiga i ye Mayiga de Mayiga n'i y'a mɛn nkerenge basa kanwulen Mayiga i y'o kelen dɔn Ala mana Bamakɔ yan awɔ o de don o Ala sugu sago olu kunkolo de bɛ si ka kɛ ba nɔnɔ la olu kɛ ba nɔnɔ la muso bɛ to k'a ni jebi la dɔw mun majafura de don Ala sugu sago n'a ye cɛ fara la n'a cɛ fara la fini dɔ fana sɔrɔ cɛ faralafini ko tɛ kulonkɛ ye koyi e fana b'i la fini dɔ kun tigɛlen finiko la fɛ kana o bɛ kɛlɛ kɛ sa mais aw fana tɛ sɔn ka fini di a muso ma sisan fo a bɛ to bɛɛ ji finiko la ma e k'u filɛ muso dɔw tɛ sɔn ma non ni muso y'i ba i faralafini koli ma o tɛ yen u t'i fɛ k'o de kɛ di muso ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan a fana m'o kɛ ko dimanche don fɛ n bɛ taa n cɛ la fini Kefaden i b'a ye ko Actuel Media émission dɔnni kɛnɛ halisa an b'a kɔnɔna la ayiwa musow ani cɛw minnu bɛ émission dɔnni kɛnɛ filɛ nin ye aw ka selimafo ye cadeau ye karamɔgɔ bamabaga ye mun d'an ma bi émission daminɛbali ye nin ye fɔlɔ karamɔgɔ ɲininkaliw bɛ yan an bɛ taa sɛ i bɛ kuma sɛ kan sɛ ye magoɲɛfɛn de sɛ fɔlɔ muso an bamananw fɛ muso b'a la ni muso tun donna kɔnɔrɔ a donna kɔnɔrɔ a jigintuma sera u bɛ sɛsen d'a ma sɛsen ye masibafɛnba de ye sɛ sen n'i taara sɛ fagayɔrɔ la u ye sɛ sen ta k'a sisi a sisilen n'i y'a baara ka di muso jigintɔ ma ani cɛ o cɛ jɛ la a b'o bɛ tɔgɔ fɔ o de bɛ na n'a kɛlɛkɛyɔrɔ ye n'i y'a baara ka di cɛ ma muso y'a kɛ jebi la dɔɔnin na kɛ hakɛ to k'a mɔ a yɛrɛ la ani cɛ kɛ da ani muso jɛ la a b'o bɛɛ fɔ a muso ye o ye dalu ye dɛ daluya tɛ sa kɛcogo de b'a la sa anw tɛ filomani ye o ne ye yiribɔla de mais baara in na sisan n ye san caman de k'a la mais n'i y'a fɔ n ye n b'a fɔ i ye ka daluya f'i ye n b'a f'i ye ka daluya f'i ye sɛ de bɛ sɛ fɛnɛ majafɛnba de don n'i ye jebila dɔn kelen nin ta sɛ n cɔki a bɛ dumuni kɛ ka taa n cɔki min na ɲɔbarani nin i y'a mɛn k'i wusu n'a ye
i bɛ cɛw y'i nɔfɛ ten de maja muso b'i wusu a la tu ta la ta ta la muso b'a wusu ten ka taa jamayɔrɔ la a bɛ t'i sigi a kelen na sɛsi rɔ mɔgɔ bɛ taa nɔfɛ de ani jebi ladɔn fɛn bɛɛ tɛ siɲɛ dɔ yɔrɔ bɛɛ y'an kɛrɛfɛ ten kan tɛ ka taa fɛn wɛrɛ kɛ ka taa i yɛrɛ ji karamɔgɔninw fuloma ma u b'a fɔ ko nin kɛ an bɛ nin ta kɛ d'i ma ka sɔrɔ i bɛ taa nin kɛ i b'a ji den ma a bɛ taa kɛ kɛnɛ kan a bɛ diya mɔgɔw ye e karamɔgɔ n'i ka hakɛ to mangoya ye ko ye koyi ni ko mangoya tɛ kojugu ye e ka suran tɛrɛ filɛ bani ni suran tɛrɛ biri ka jiro i tɛ sɔn k'a min Ala k'an kisi mangoya ma awɔ Ala nin ye manja fɔlɔ dɔ ye nin ye nin bɛɛ ye falaki ye mun bɛɛ ye falaki ye actuellement media ka émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ Bama Bagayogo a nana sɔnna i dansɔgɔni ko i n'a fɔ an kun y'a fɔ cogo min na an ka du kɔnɔ baganmisɛnnin caman bɛ yen minnu ni u b'an senkɔ mais an b'u minɛ dɔrɔn k'a kɛ daga kɔnɔ walima k'u kɛ k'a ɲɛnajɛ nka nafa dɔ b'u la an tɛ mun dɔn o hukumu kɔnɔna la an ye sɛ fɔ an ye kami fɔ an bɛna taa se ba ani saga fɛnɛ ma karamɔgɔ Bama Bagayogo ba ni saga an kɔni b'u fɔ an ka denkuli la an b'u fɔ an ka kungow la yala olu fɛnɛ bɛ se ka mago ɲɛ an ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ bilen mun tɛ dunni ye wa o bɛ ba bɛ mago ɲɛ mais ba bɛ mago tiɲɛ ba bɛ mago ɲɛ ba bɛ mago tiɲɛ ba filɛ nin ye ba sen i ka kan k'i kɔlɔsi ba sen na ba sen ni ba sen taara k'a ci cɛya kun a bɛ taa don muso kan tɛ kɛ sɔrɔ n'a ma kuma a bɛ cɛ kɛ muso ka don n'a ye awɔ i ni muso ma kuma ka taa ka da yɛlɛ k'a dabila ba numansen de b'a kɛ ten awɔ ni a y'a tigɛ k'a ci mɔgɔ cɛya kan a bamuso k'a kɛ a bɛ kojugu k'a la i n'a fɔ denmisɛnnin fitinin o tɔ kɛlen ye jumɛn ye an bɛ mununan min bɛ kɛ na mununan ye u t'o filɛ manamanafɛn ye n'i y'a se denmisɛnnin cɛya ma n'a bɔra cɛya la fo k'a sa a bɛ se karamɔgɔ ma mɔgɔ min bɛ se k'a bara o karamɔgɔ man ca a bɔlen de ye cɛya la o ye ten n'i ye mununan kɛ ka denmisɛnnin se a cɛya la wa mununan man ɲi a bɛ mɔgɔ fasa Ala sago sɔrɔ ni an b'o to ten an don saga kɔnɔ o tɛ baasi ye saga ye fɛnba de ye Ala ye saga da k'a bonya Ala ye saga da k'a bonya ɲɛ tɛ saga la an filɛ kalo min na nin ye i bɛ saga ta layan saga nin i b'a joli ta layan saga joli ta k'a kɛ balansan na dɔn ani jebi la dɔn ani kunjɛ la dɔn i b'a kɛ a da jingunjɛ ma kɛ layan saga joli k'a la n'i y'i wusu a la i bɛ mɔgɔ ye nɔfɛ ten n'i bɛ bitiki feere i b'a wusu tu ta la ta la i ka bitiki bɛ marché foyi k'i sɛgɛn layan saga joli o dugu ye wa saga mako ka ca Ala sugu sɔrɔ awɔ o tɔ kelen ye jumɛn ye i tɛ nkɔgu dɔn wa i bɛ jilankɔgu kalo bɛ taa don min na i bɛ saga nɛn ta kalo bɛ taa don min na ka taa jilankɔgu sama kisɛ min b'a kɔnɔ jilankɔgu nin a kisɛ nin i b'a ni saga nɛ tobi sɔgɔmada joona fɛ i b'a dun k'a tobi k'a mɔ i tɛ kalo kelen kɛ kansiri ka nimo mɛn i tɛ kunɲɔgɔn kɛ kansiri ka nimo mɛn i tɛ kunɲɔgɔn kɛ kalansi la n'o ma don i kun na awɔ u bɛ saga nɛn ta kɛ nin kɛ y'a mɛn ni u y'o k'i la i hakili de bɛ wɛrɛ dɔw b'a kɛ kɔrɔ de k'a susu k'a ja kɛ nsabanan dɔn k'a la nsabanan dɔn n'i y'a ta k'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ rɔ k'a di ekɔliden ma mɔgɔ si t'a kalan yira la i t'a gosi kalan kɔrɔ tugun n bɛ nin d'i ma ten falako la o wari bɔ tɛ nin nɔ awɔ nin ye yiri ye a bɛ n'an ka sokɔnɔfɛn nsabanan dɔn n'i ye sale camancɛ kolo ta k'a sale camancɛrɔ kolo i b'a ni nsabanan dɔn susu kɛ kenige ɲɛnsɛn k'a rɔ i b'a di ale denmuso ma sa tɛ se ka ci wulu tɛ se ka ci mobili tɛ se ka kasara kɛ nin ye nsabanan dɔn ani salen camancɛ kolo n'i y'a dun i tɛ mobili kasara sɔrɔ wulu t'i ci sa t'i ci ne burama de y'a f'i ye n k'an tun bɛ nin kɛ bagan ye ko sigi an bolo rɔ an k'aw b'a fɔ a ma k'anw ye bida ye ayiwa o bida kuma n'Ala sɔnna an kɔni an da sera don la denw tɛ se ka ɲɛ kalan kɔ a
wa n'a fɔra sisan k'i kalan donni la dɔ hakili la k'a bɛ don hakili la kalan bɛ don kun de la Aliou b'a fɔli min kɛ ko karisa kalan na fo ka kunkolo wuli ko Burama ko n nkalon don mɔgɔ kalan tɛ mɔgɔ kunkolo wuli kalan bɛ don mɔgɔ hakili la de Ala sago ni ye an ka émission dɔnni kɛnɛ bi ta nin ye dɔnko sɛbɛ bɛ ka fɔ bi kɛnɛ kan ni mɔgɔ min y'a kɛ i bɛ fɛn min dɔn i t'i turu la o i bɛ min di ne ma dɔrɔn n b'a bɛɛ jaabi d'i ma Ala sago ni mun y'a kɛ n'o y'a jaabi o ka bɔ an ka wolosɔngɔ o ka bɔ an ka wolosɔngɔ caman o ka wolosɔngɔ caman an k'o kɛ ka ɲama fifa a ye mun fɔ sisan ko sa t'i kin olu t'i minɛ ɲa dɔn ni kɔni foyi t'i sɔrɔ tɔɔrɔ foyi t'i sɔrɔ awɔ Ala sago karamɔgɔ émission dɔnni kɛnɛ an b'a kɔnɔ halisa an bɛna an ka émission tɛmɛnen an k'u da sera kuma dɔ ma nka an ma se ka don a kɔnɔ kosɛbɛ n'o ye mɔgɔw b'a laɲini kojugu bangedenw de bɛ mɔgɔninfin bɛɛ la i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ bangera don min na yiri dɔ de bɛ yen o bɛ kɛ yiri ye yala dɔgɔkun tile 7 kɔnɔ an bɛ se ka o bangedenw ninnu ta bi ka don o kɔnɔ tɛnɛndenw bɛ ko ni yiri jumɛn ye tarataw ye jumɛn ye jumaw ye jumɛn ye karamɔgɔ Dansɔgɔ i yɛrɛ na bi donba na bi ye don min ye don alamisa ye kalo fana tile 2 tɛ bi ye n'i y'a ye mɔgɔw bɛ suma dɔn kan wolodon ye baara dɔ de ye caman b'a dɔn caman t'a dɔn an bɛ se k'a daminɛ ntɛnɛn na wali kelen k'a daminɛ jumasi la i mana den sɔrɔ n'i ye den sɔrɔli bolo n'a sɔrɔla jumasi don fɛ i bɛ ntɔnkɛla dɔn ɲini tɔnkɛla dɔn n'i ye tɔnkɛla dɔn ɲini k'a ko n'a ye a ka ko bɛɛ bɛ dafa tɔnkɛla dɔn n'i y'a kɛ a ka ko bɛɛ bɛ dafa awɔ o ye jumasimɔdenw de ta ye awɔ a y'a faamuya b'a la n'i nana ka na sɔrɔ ntɛnɛndenw a ka yiri de si ladɔn n'a ye si ladɔn sɔrɔ a bɛ taa ka taa si ladɔn kari ntɛnɛndon fɛ maa b'a kɛra ni wɔlɔsɔ de wɔlɔsɔ n'a y'a kɛra ni wɔlɔsɔ ye a ye baara daminɛ a bɛ ɲɛ a bolo awɔ ni ye an ye dɔgɔkun yiriw kɔnɔna la halisa mɔgɔ minnu bangena don min na a b'aw tulo dayɛlɛn kosɛbɛ bi an bɛ mɔgɔ min fɛ yen vraiment Bagayogo n'a sigilen bɛ Kalabanko émission dɔnni kɛnɛ an b'a kɔnɔna la halisa awɔ ntɛnɛn ka don de si ladɔn ye ntɛnɛndomaden u b'a fɔ karisa ntɛnɛndomaden don a ka ko ka gɛlɛn a ka ko man gɛlɛn dɛ ntɛnɛndomaden den de ye den gɛrɛsɛgɛma ye mɔgɔ gɛrɛsɛgɛma ba baw nu de bɛ na ntɛnɛndomaden la mais n'u ma si ladɔn kɛ k'u ko u ka foyi tɛ ɲa mɔgɔ bɛ layiru ta ye layiru tɛ bi tiɲɛ bolo u bɛ ko daminɛ ko tɛ laban u bɛ furu daminɛ furu tɛ laban o de ye ntɛnɛndomadenw ye Ala sago awɔ o tarata u b'a fɔ ko ncagɛrɛba bilen ncagɛrɛ ye 2 dɛ dɔ u b'a fɔ dɔ ma ncagɛrɛbajɛ u b'a fɔ dɔ ma ncagɛrɛba bilen karamɔgɔ donsobaw tulo bɛ n kan na ncagɛrɛba bilen ni muso y'i ko n'a ye cɛ y'i ko n'a ye a ka ko bɛɛ bɛ ɲa ncagɛrɛbajɛ arabamaden araba o ye ncagɛrɛba bilen de ncagɛrɛba bilen a b'o kuru 7 ta kuru 4 ta k'i ko n'a ye a ka ko bɛɛ bɛ ɲa o ye muso ni cɛ bɛɛ o y'olu ka don de ye n'i kɔni y'i ko n'o ye i ka baara bɛɛ bɛ ɲa Ala sago awɔ o ye ncagɛrɛbajɛ ye o fɛnɛ o ye ncagɛrɛ de 2 ye mais yiridɔnnaw b'a fɔ bilenman ni de ni jɛman bɛ dɔ bɛ o ye ncagɛrɛba bilen ye dɔ bɛ o ye ncagɛrɛbajɛ mais yiridɔnnaw de b'o dɔn Ala sago awɔ alamisa o de ye sunsuninfin ye sira yiri ma dɛ sunsuninfin ni juguya b'i kan i bɛ taa sunsuninfin kuru 7 tigɛ i bɛ ko n'a ye i jugu bɛ k'i ɲi awa u b'i kanu i bɛ hakɛ to cɛ mun fana b'a la i kɛ hakɛ to u bɔlen cɛya la u taara moriw fɛ a ma ɲa a taara bamananw fɛ a ma ɲa a bɛ sunsuninfin a kuru 7 ɲini k'i ko n'a ye k'a ladɔn ta kɛ kɔrikolo k'a la k'i yɛrɛ wusu kɛ damɛ golo k'a la a bɛ segin a cogo la sunsuninfin a nafa ka ca an bɛ dɔɔnin de fɔ Ala sago awɔ o ye alamisadon de ta ye komi bi ɲɔgɔn Ala sago awɔ ni kun ye don ye halisa a tɔ ye don 3 ye juma samedi ani dimanche an bɛna micro d'a ma tuguni a b'o don 3 fɔ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkali tɔw ye karamɔgɔ i Dansɔgɔ an b'a juma yɛrɛ de y'a don bɛɛ ye o awɔ mɔgɔ min mana sɔrɔ juma fɛ u bɛ jala 7 fara ɲini
jala 7 a b'a fara tigɛ a b'a fara tigɛ k'a susu a susulen nin a bɛ wusa la wali kɛlen k'a kɛ k'i ɲɛ cɔnkɛ ni mɔgɔ donna juguyara a bɛ segin a ma n'i y'i ko jala 7 la jumamɔden i y'a ko ko daminɛ a bɛ ɲɛ i bolo ne Burama de y'a f'i ye Ala sigo so awɔ sibiri yiri min ju bɛ ji la yiri min ju bɛ ji la nkɔku b'o la jekun b'o la yiri min ju bɛ ji la n'i y'a daminɛ yiri min ju bɛ ji la sibirimɔmuso n'i y'a sɔrɔ sibirimɔ cɛ mɔgɔ gɛrɛsɛgɛ ma a ka yiri de yiri min ju bɛ ji la ye Ala sigo so n bɛ nin bɛɛ dɔn alisa kari n'o ye dimanche o t'a fɔ o tɛ o ye ntɔnkɛ de ntɔnkɛ ntɔnkɛ yiri n'i sɔrɔla dimanche don fɛ i ka yiri de ntɔnkɛ ye Ala sugu sɔrɔ awɔ ni kun ye bangedenw ye dɔgɔkun kɔnɔna la ni mɔgɔ min ni bangena don min na ni mɔgɔ bɛ a yiri la walasa garisɛgɛ bɛ se ka fɔ ni cogo min na kow bɛ ɲɛnabɔ karamɔgɔ Burama Bagayogo filɛ k'o de d'a ma Fufalaki la émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Media sanfɛ foli ni tanu n'an b'o d'aw ma a ɲininkaliw an bɛ tɛmɛ n'o ye halisa ka taa walasa karamɔgɔ a bɛ se ka caman fɔ cogo min na yan'a ka sɛgɛn Seku b'a la sa karamɔgɔ an b'a ye bi an ka du kɔnɔnaw la an kɔni an musow n'an dɔgɔninw u bɛ fini ko don o don min y'u diya u bɛ fini cɛ ka kɛ ji la yala ko don b'a la ko don bɛ fini na ko don bɛ fini na fini i kɛ si sɔrɔ kɛ lafiya sɔrɔ an k'a fɔ sa n'i y'a fɔ ko ka si sɔrɔ Mori b'a fɔ ko si ye Ala ta ye si ye Ala ta ye mais si dɔw b'a la lafiya t'a la o awɔ i kɛ lafiya sɔrɔ ka n'i ka fini ko kalo arabalaban kalo arabalaban kalo arabalaban sɛdanga de b'a fanda kalo arabalaban kalo arabalaban n'i ka fini ko a ma ni mobili ye kasara kɛ i ni bɛ tɔɔrɔ kalo arabalaban n'i ka so jɔn ma i ka so jɔnla ma i bɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ kalo arabalaban n'i ka fani kala ma i bɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ araba bɛɛ tɛ dɛ u b'a fɔ ko kalo arabalaban o tuma an bamananw fɛ ni muso tun y'a fɔ k'a bɛ fini ko an b'a fɔ bi tɛ fini ko don ye dɛ ka n'a ka fini ko kalo araba araba bɛɛ tɛ arabalaban de ko arabalaban don n terikɛ ye cɛ dɔ ye n terikɛ dɔ n t'a fɛ k'a tɔgɔ fɔ sunamɔgɔ don siɲafɔ don a y'a fɔ ne ma ko Burama n bɛ taa kɛ a b'a fɔ fɛn min ma ko ka taa kuran kɛ so installation n t'a dɔn a k'a bɛ taa o kɛ k'a la bitigi kɔnɔ ne ko n teri i ye sunamɔgɔ ye kana taa kɛ bi dɛ ko Burama aw ye bidaw de ye sa k'aw fɔlɔ n ko n'an tɛmɛna yɔrɔ ne ko n ko kana n'a fɔ ten k'i bɛ ne yɛrɛ ye ten ne taalen Mina ka taa Arafa ka taa Mutalifa n y'a bɛɛ kɛ k'a bɛɛ kɛ ka Ala bato la wa Ala yɛrɛ k'a fɔ ko asubhanallahi wa ni'mal wakil asubhanallahi wa ni'mal wakil la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina ale ye Ala de ye a ye ko kɛ mais ne de b'a latigɛ fɛn fɛn kalo arabalaban ni siri muso fɛ n'a kɛra den ye feritalen a bɛ sɔrɔ kalo arabalaban de ye awɔ denkɛ sɔrɔ ba k'i kɔ don a la k'a to ten a si ma d'a ma fa k'i kɔ don a la a si ma d'a ma k'a to ten da mɔgɔ min b'a la mɔ o kɛ sa k'a to yen a bɛ sɔrɔ kalo arabalaban de ye o de kalo arabalaban mɔgɔ b'i fɛrɛ minɛ a la a man ɲi sɛdanga b'a hakili da a don mɔgɔ t'i ka fini ko a ma i t'i ka ko ɲuman ma i t'i ka fini di mantigi ma a don na n'i y'i ɲininka a la ko ninnu bɛɛ a bɛɛ kun ye aw ka kɔlɔsi aw ye denmisɛnnin ye anw ye dɔ dun sanw mais n'an ma to kɛ nin fɔ aw ye trompement t'a la don dɔ bɛ k'an salen a bɛna fɔ Burama ye nin fɔ ne ɲɛna i kana nin kɛ dɛ n'i y'a kɛ i fana b'a ko ye o de Ala sugu sɔgɔ i y'a mɛn t'i jo sɔn t'i basi sɔn t'i fosi sɔn n b'a fɔ ko ishhadu an la ilaha illallah sayyidina Muhammadu rasulullah mais fɛn bɛɛ y'a sababu de bolo Ala sugu sɔgɔ awɔ ɲininkali dɔ bɛ yan an b'o tɛnku i la n'an ka sɔrɔ ka kuma di Amadi ma sisan o ye ji kɔnɔ jɛgɛ suguyaw ka ca nka jɛgɛ dɔ bɛ yen ko wondo ne kɔni t'a yelen dɔn nka u y'a fɔ n ɲɛna ko a bɛ se ka kalo 4 walima kalo 5 kɛ ji jukɔrɔ walima dugukolo la i bɛ se k'i da don wondo la bi ni nafa b'a la walima nafa t'a la nafa bɛ wondo la kɛ awɔ nafa bɛ wondo la
jigi jɛgɛ dɔ de bɛ a bɛ ji la mais a bɛ sɔrɔ Segu jamana la kosɛbɛ falasɛnɛlaw b'a dɔn ale de bɛ kalo 6 kɛ dugukolo jukɔrɔ awɔ komi awɔ kalo 6 komi aw tɛ denmisɛnnin ye sisan ma muso dɔ b'a la a bɛ den sɔrɔ n'a ye den sɔrɔ den sɔrɔlen den sanfɛ ɲin bɛ bɔ sanfɛ ɲin fɔlɔ bɛ bɔ ni den sanfɛ ɲin fɔlɔ bɔra n'i ma ŋolo ɲini k'a baara fa bɛ taa dugukolo kɔrɔ ba bɛ taa dugukolo kɔrɔ walahi den sanfɛ ɲin ma bɔ e ma se mɔgɔ ma mɔgɔ min b'a dɔn fa bɛ sa ba bɛ sa a sanfɛ ɲin mana bɔ a tɛ a ka mɔgɔya k'i ɲɛnɛ awɔ o de tɔgɔ ŋolo mais aw min ye denmisɛnnin ye a bɛ taa tubabu jamana la a tɛ mɔgɔ dɔn a b'a fɔ an bɛ taa ji kan an bɛ taa nin yɔrɔ la i bɛ taa ŋolo ɲini k'a sisi a sisilen ka sɛ kili fɔlɔ k'a la i mɔ a la i bɛ taa faama fɛ k'i mago bɛ papiye la u bɛ papiye d'i ma awɔ i bɛ taa jamana kɔnɔ gɛrɛgɛrɛ b'i sɔrɔ u b'i yafa i ma u b'i yafa i ma k'an kɛ cɛ nin ten i y'a mɛn aw b'a fɔ polisiw ni gendarmew ma k'u bɛ mɔgɔ caman minɛ k'u b'o bila mɔgɔ dɔw bɛ yen ten fɛn dɔw mana k'i la ala yɛrɛ y'o kɛ ten k'i mana nin kɛ n bɛ nin kɛ i mana nin kɛ polisiw t'u dɔn gendarmew t'u dɔn garidi t'u dɔn u bɛ kunko sɔrɔ ten faama dɔ bɛ hinɛ la awɔ faama bɛ hinɛ mɔgɔ la k'i to kaso la a b'a ka dumuni ta k'a d'i ma a ma deli k'a fɛ mais n'a y'o bɛɛ ye sisan ni ala y'o kɛ olu fana sera an dɔnnikɛlaw ma k'o ko kɛ a bɛ tila k'a fɔ ko famakɛ nin ni muso a y'a bila a ye surɔfɛn de d'a ma fɛn bɛɛ tɛ surɔfɛn ye koyi dubabu de ye surɔfɛn ye o de ala sɔrɔ ani dalu ne ko ye kifaden a ka fɛngɛ fɔlɔ émission kɔnɔna la yanni an ka kuma di Amadi ma an bɛ karamɔgɔ Burama Bagayogo ka téléphone numéro an b'a fɔ yanni émission bantɔ an filɛ ka segin a kan tuguni ale ka téléphone numéro o de ye 20 28 28 76 o ye Burama Bagayogo ka contact direct ye n'i y'a wele hali n'a ma sɔrɔ a tɛ seli la a tɛ wurudi la n'ala sɔnna a b'a ta n bɛ segin a kan 20 28 28 76 a denkɛ n'o ye Amadi ye Amadi ka téléphone numéro 76 66 69 32 n bɛ segin a kan 77 66 69 32 o ye Amadi ka téléphone numéro ye Amadi Bagayogo an tɛ baasi tɛ yen denbaya dun baasi t'i la bi an nana cɛkɔrɔba ka interview kɛ bi an y'a ŋaniya i fana ka i kɛnɛ kan parce que mɔgɔ caman b'i tɔgɔ mɛn u bɛ tɔgɔ mɛn hali i fada walima u bɛ kumakan mɛn so caman na o ma deli k'i ye donc o foli ni tanni o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka ɲininkali dɔw tɛngu i la i bisimila Actuel Media ka émission dɔnni kɛnɛ kɔrɔ nin diyara n ye Mayiga n bɛ foli lase an filɛ jama bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan Mali kɔ kan kuma lasurunya ma diɲɛ fan bɛɛ mɔgɔ bɛ k'an lajɛ nin waati in kɔnɔna la ko n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye u ka filɛli cogo ɲuman na i ka o diyara n ye kojugu ɲininkali fɔlɔ min bɛ yen karamɔgɔ n'an ma tɛngu i la komi e ye denmisɛnnin ye i jɛɲɔgɔn caman bɛ yen minnu bɛ tunga la dɔw bɛ Algérie dɔw bɛ Maroc a ka d'u ye ka ba tigɛ ka taa kɔfɛ nka tiɲɛ na solution tɛ yen kuma bɛɛ wele ni a kamanaganw ye yala n ko n y'a ŋaniya ni n sera Burama Bagayogo fɛ yan n'ala sɔnna n'a ma kuma kan a denkɛ bɛ kuma kan n y'o question n y'o ŋaniya n ye bi yala i bɛ se ka Actuel Media fanu n'o ye an kanubagaw ye parce que olu caman bɛ kɔfɛ i bɛ se ka kuma o kan walasa taali bɛ nɔgɔya olu cogo min n bɛ se ka kuma o kan Mayiga kɔkanna ka di an balima caman ye bi-bi in na u t'a dɔn u bɛ don cogo min na dɛmɛbaga t'u bolo kɛcogo t'u bolo ni o yi cogoya i sɔrɔ Mayiga yiri dɔ b'an fɛ yan nɔ diɲɛ kɔnɔ farafinna ko bɔ en tant que bɔ bɛ yen mɔgɔ bɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ bɔ kelen kelen ala yɛrɛ ta kɛ kɔfɛ en tant que bɔ bɛ yen i mako jɔra yɔrɔ yɔrɔ la i bɛ se ka yen sɔrɔ n'i mako bɛ yɔrɔ min na exemple la i mako bɛ ka bɔ Mali la yan ka taa Faransi i taara i ka papier ɲini ambassade la i ma don cogo sɔrɔ a la i taara i ka papier ɲini mɔgɔ fɛ i ma tɛmɛ cogo sɔrɔ a la i ti dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bi bɔ bulu tigɛ n'i ye bɔ bulu tigɛ bolo tɛfɛn nin i bɛ nin da la voilà i bɛ nin da bɔ la tan 1 2 3 saba n'i ye saba da i bɛ sɔrɔ ko bɔ in bulu tigɛ yen k'a kurukuru k'a kɛ i n'a fɔ sɛbɛn i b'a dɔn mɔgɔ min bɛ ka taa yɔrɔ min na n'o de tagali ka di ye i b'a d'o ma k'a ka taa nin bila ɲɛ k'i bɛ nalen n'a taara o bulu bila yen tu t'a la ta t'a la i bɛ t'i san n'i ma taa dogo jamana kan awɔ k'o d'an filɛba jamaw ma falaki la yiri la ka sɔrɔ ba ma faga misi ma faga ne de ye Amadi Bagayogo ye Burama Bagayogo denkɛ a n'a ka kalanden a y'i bolo sin min na kabi bana t'a la kabi
ala ma sa ma fɔlɔ k'a fɔ ko amadi ko n'ale tɛ yen ko ni amadi bɛ yen amadi ɲininkali filanan b'an bolo karamɔgɔ an bɛ to ka kuma dɔ mɛn i fa da n'o ye Burama Bagayogo ye kuma la to ka kuma Bama kan yala Bama ne ko k'e fana ka dɔ fɔ Bama kan bi a magoɲɛ ani a magotiɲɛ i bɛ se ka jumɛn de fɔ Actuel Media émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ. Baasi t'a la Mayiga nafa bɛ Bama la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an bɛ kuma la surunya waati yɛrɛ surunya kama mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u sen bɛ funu sen a kan ka nɛn de ta u bɛ pi kɛ ka pa kɛ a tɛ se ka nɛn ta a bɛ funu tep ni sen kɛɲɛnen don ka nɛn ta walima jeli b'i bolo la jeli kɛɲɛnen don ka nɛn ta i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ Bama ɲi ɲini a ɲi n'i ye Bama ɲi ɲini i b'a sisi k'a kɛ tulu la joli sugu o sugu n'a kɛɲɛna ka nɛn ta n'i ye Bama ɲi da la yanni ka dugu jɛ a nɛn bɛ bɔ o ti ci o ti yɛlɛma fɛn dɔw fununen don a ka di a tigi a ka nɛn ta a dimi ka bɔ a dimi ka bɔ a ka nɛn ta a bɛ mɛn i ti dɔwɛrɛ kɛ i ti foyi foyi kɛ i bɛ taa Bama ɲi ta dɔrɔn k'a sisi k'a da yɔrɔ la k'a kɛ tulu la k'a da yɔrɔ la o jeli bɛ fo ni funu fɛnɛ don a bɛ funu fo ala sigi sago o ye Bama nasira ye awɔ Amadi Bagayogo ɲininkali bɛ yan an ko caman labɛn ale cɛkɔrɔba nka komi ale sɛgɛnna halisa an bɛ taa n dɔ ye e fan fɛ parce que ni ale tɛ yen bi e de bɛ yen i Bagayogo ɲininkali filanan min b'an bolo walima sabanan o ye biyɛndimi biyɛndimi n'a ye mɔgɔ minɛ bi hali dɔw ta n'u somɔgɔw dɔgɔtɔrɔso la bilen u b'a fɔ ko nin ko banna ka ban yala an ka farafinfuraw la e bɛ se ka fɛn fɔ bi min bɛ se ka émission Actuel Media émission dɔnni kɛnɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen k'u nisɔndiya ka sɔrɔ u ma taa dɔgɔtɔrɔso la ka sɔrɔ u ma nafolo bɔ u ma foyi bɔ o bɛ yen Mayiga bana foyi tɛ ala ka dugukolo in kɔ kan k'a fura tɛ yiri la fo n'i ko k'i t'a dɔn bibi in na an balima caman bɛ yen bibi in na an balimamuso caman bɛ yen bibi in na n'a fɔra ko biyɛndimi b'u la dɔrɔn u yɛrɛ miiri tɛ taa yɔrɔ si la lahara kɔ parce que u b'a fɔ ko furakɛcogo t'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya ma kɔni nka ni biyɛndimi b'i la Mayiga i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ ngunjɛ kelen kelen in den ɲini ngunjɛ den i bɛ ngunjɛ den ɲini k'ale yiran n'i b'a fɔ k'a yiran an k'an sara fulaw la n'i m'a fɔ ka ɲa u bɛ taa kɛ tulu la k'a yira o tɛ dɛ i bɛ ngunjɛ den gansan de kɛ pɔli kɔnɔ wala k'a tasuma bila a kɔrɔ a ka jeni n'a ye a bɛ sisi n'a sisila i b'a susu k'a mugu bɔ ka datu ɲini datu kelen kelen i bɛ kuwɛri ɲɛ kelen ta ngunjɛ i bɛ kuwɛri ɲɛ kelen ta datu mugu la ka kuwɛri ɲɛ fila ta ngunjɛ den mugu la i bɛ to k'a mugan kalo kelen tile 30 i b'a k'a kan i bɛ taa i yɛrɛ contrôler i bɛ taa sɔrɔ biyɛndimi t'i la a tɛ yen bilen hali ni kɔnɔ la tɔnna hali ni sen na tɔnna nin kɛ nin b'a fɔ k'o d'an filɛbagaw ma falaki la o fana diyara n ye kojugu an ka ɲininkali b'an bolo yan tuguni yiri dɔ bɛ n bolo sebe nafa bɛ sebe la nafa bɛ sebe la dɛ Mayiga sebe nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ n da lase sebe na sira yɔrɔ caman caman ma i bɛ taa sɔrɔ la i yɛrɛ bɛ dugu nin kɔnɔ e bɛ ɲɛma tigɛ waati min na i bɛ taa sɔrɔ la se bɛ mɔgɔ dɔ ye nka a bɛ se yɔrɔ la dɔrɔn i b'a ye k'a binna famakɔrɔ sebe ye famakɔrɔ ka yiri de mɔgɔ minnu bɛ yen k'e tun bɛ cogo la i gɛnna ka b'i ka baarada la walima e tun bɛ san la i ye commerçant de ye sankɔrɔta tun b'i bolo ka tɛmɛ an bɛ don min na ko bi sankɔrɔta banna i binna n'o y'i sɔrɔ i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ taa sebe la fɛn dɔ bɛ kɔnɔ dɔ bɛ yen u b'a wele ko ngɔn awɔ a bɛ ɲaga da ɲaga in bɛ mɔn ta o min bɛ sebe la i b'o ɲini k'o tigɛ ka na ni o ye ka an ka bagan dɔ bɛ yen ko ɲɔgɔmɛ i b'ale fɛnɛ b'o ɲini k'ale ni ngɔnɲaga in k'a susu ni ɲɔgɔn ye ani ngɔnɲaga in k'a susu ni ɲɔgɔn ye n'i ye ninnu susu ni ɲɔgɔn ye i bɛ a kɛ koliji la i bɛ to k'a ko i b'a wusu hali n'i binna san 20 Mayiga nin b'i lawuli i mana bin cogo o cogo i mana kɛ baara o baara de kɛbaga ye i ye minisiri kɔrɔ i ye faama kɔrɔ i ye commerçant kɔrɔ i mana kɛ nin fɛn fɛn lajɛlen ye n'i ye nin kɛ i bɛ segin cogo kɔrɔ la i y'a faamuya o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni o sebe kelen in na o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni o sebe kelen in na i bɛ taa sɔrɔ la an balima dɔw bɛ yen an den dɔw bɛ yen u bɛ sigisigi u bɛ sigisigi awɔ u bɛ sigisigi quoi awɔ ni sigisigi b'i la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ Mayiga i bɛ sebecɛ den ɲini awɔ sebecɛ den ale kɛra i n'a fɔ misigere n'i y'ale ye dɔrɔn ale bɛ kɛ i n'a fɔ misigere i bɛ sebecɛ den ɲini ka tila ka ngɔn kelen kelen ɲaga ɲini tuguni i bɛ ninnu susu ni ɲɔgɔn ye i bɛ to ka da wusu ni a ye a bɛ sigisigi ban pewu
awɔ sɛbɛcɛ den de b'o kɛ dɔw ka sigi a sɛbɛ amadi a sɛbɛ a mana k'a sɛbɛ fɛn nin bɛ nin ba Mayiga o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni n bɛ kuma sɛbɛ kan an balima dɔw bɛ yen i ka hakɛ to dayɔrɔ la u b'u jɔnnen don u yɛrɛ la n'o y'i sɔrɔ i bɛ sɛbɛcɛ kelen in fana den ɲini tuguni ka bangɔyɔ lili ɲini ka ngoro kɛn ɲini ngoro bagan fɛn ɲɛnama min bɛ yen ko ngoro i b'ale kɛn ɲini ani dinɔnɔ ka ninnu bɛɛ susu n'i ye sɛbɛcɛ den susu i bɛ fitinin ta o la ka bangɔyɔ lili susu i bɛ fitinin ta o la ka sɔrɔ ka ngoro kɛn in k'o k'a kan ka dinɔnɔ k'a la a b'i bila i bɛrɛ la Mayiga ala sigi sa ni de ye Amadi Bagayogo ye wallahi an ye ɲininkali minnu kɛ sisan k'a fɔ ko an y'a fɔ a ye k'a fɔ k'an bɛna kuma nin kan o tɛ a fa b'a kɛ cogo min na n'a ye sigi dɔrɔn ɲininkaliw bɛ cɔ kan cogo min na an fana y'a cɔ a kan ten k'a kɔrɔbɔ a ye ɲininkali caman tɛŋɔ a la an tun bɛ fɛ ka yɛlɛ dɔrɔn nka a ye ɲininkali tɛŋɔ a la cogo o cogo a ye bɔfan di donc an ka foli b'a ye an ka foli bɛ Actuel Media filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ segin ka na cɛkɔrɔba fan fɛ komi ale lafiyara ka ban an bɛ kuma d'a ma an bɛ sɔrɔ ka don an ka émission ta filanan kɔnɔ dansɔgɔ ni ye émission dɔɔni kɛ ni Actuel Media sanfɛ halisa an bɛ segin téléphone numéro kan n'o ye karamɔgɔ Baba Bagayogo ta ye o ye 20 minnu bɛ kɔfɛ a bɛ se ka 0223 kɛ 20 28 28 76 walima 77 76 69 32 karamɔgɔ ni kun ye i denkɛ ye Amadi Bagayogo an y'a wele k'a yira mɔgɔw la parce que mɔgɔw bɛ k'an layɛ bi diɲɛ kɔnɔ Mali diɲɛ fan caman fɛ fo kɔgɔji kɔfɛ ɲarɔ i denw ni mɔdenw ni kanubagaw bɛ yen an bɛ foli d'u bɛɛ ma ne ko Amadi ye a nana a ye foli kɛ ka dɔ fɔ yiri kan ka dɔ fɔ bama kan ka dɔ fɔ hakili la fɛn bɛɛ kan tuguni donc nin ye jigisigi ye nin ye hakilisigi ye nin ye b'a jira k'a fɔ hali ni cɛkɔrɔba dɛsɛra n'Ala sɔnna mɔgɔ bɛ se ko mɔgɔ bɛ an remplacer awɔ n'Ala sɔnna bisimila an bɛna don an ka émission tako filanan kɔnɔna la nka yanni an ka don o kɔnɔ an bɛna kuma min kan o ye yiri de karamɔgɔ yiribɔlaw dun cayala jamana kɔnɔ kojugu n'i ye radio capté fan o fan dɔ bɛ ka dɔ fɔ yen nɔ yala an bɛ se ka danfara dɔn ɲuman ni kolon cɛ cogo min na walima yala est ce que nin ko in tɛ ka kɛ lagosi ye aw ma aw minnu ye attestation ni CPC ni fɛnw bɛɛ k'a la ayiwa n tɛ baasi ye ni Amadu ta fanfɛla fɛ ne tɛ kuma radio la tugun ayi ne tɛ kuma radio la tugun ni Amadu ta fanfɛla tɛ n tɛ kuma radio la tugun ne ani Procès ani Alassane Mayiga anw de tun bɛ kuma radio Liberté la k'a sɔrɔ Lemini Modi bɛ yan o y'a sɔrɔ furakɛla mun ye kɛ kuma n'a dɔw ma wolo fɛn dɔ don ne furakɛlaw ni ne y'o mɛn don o don ne siranna o ni Amadu tɛ ne tɛ kuma radio la dɛ n tɛ n sɛbɛnnama kuma fɔ radio la e ta ye Bamakan i bɛ Bamakan ye ten Bamakan n bɛ Bamakan barika da ka Alassane mɛn ta k'a barika da Bamakan ye tiɲɛtigi de ye don o don bɛɛ b'a kalama ne ye san 10 ani kɔ kɛ n bɛ kuma radio bɛnkan na n bɛ kuma Bamakan na ka bɔ yen radio bɛnkan n bɛ kuma la sɔgɔma ni wula mais n nana fɛn dɔ sɔrɔ furakɛlaw ye ne de siran ka to tɛ furakɛ fɛ yen e mana bi ne filɛ nin ne ye mɔgɔ min furakɛ ne ye mɔgɔ min furakɛ ne ye mɔgɔ min furakɛ jamana kɔnɔ jamana kɔ kan n'i y'a fɔ ko k'a dɔn Kalaban ɲa o tɛ kun yan ka taa kɛ arabu jamana rɔ k'a kɛ yɔrɔ bɛɛ rɔ kɛ n ta kɛ hija la yiri dɔrɔn na mais ne nana ka na fɔ sisan ko ne ka e mana bi kuma na ne ka lɛri de ye nin ye ne bɛ e ka numéro ta kɛ téléphone crédit k'e kun kɛ crédit kɛ mɔgɔ wɛrɛ kun o bɛ Sinakale o bɛ yɔrɔ wɛrɛ la kɛ crédit k'e kun k'e ka ne wele k'e ye bana min furakɛ ko n ye nin furakɛ montage ka taa mɔgɔ ka wari don fo kɔgɔ b'a fɔ a yɛrɛ ma n'a la kɛ di wa a dunba de b'a fɔ an kelen ko e bɔ ye e goro ye e da ye a n'aw ko waga bɔ sedan pile i y'o mɛn wa n fa sɔrɔla ye o ta fa sɔrɔla Kalabankɔrɔ ye n bɛ furakɛ nin na a bɛ san 50 bɔ n yɛrɛ bɛ san 90 dɔɔnin de la walayi an bɛ don na ko bi n b'a la a bɛ san 50 bɔ k'a sɔrɔ n pɔ ni ma bili
pɔn fila ne ye furakɛ daminɛ kɛ sɔrɔ a fila si ma bili an bɛ tɛmɛ baki la pɔnkɔ ni a kura ne de y'a f'i ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ n dɔn u b'a fɔ ko tiɲɛ don Bamakɔ ni pɔn ni bon aw ye kunnafoni dilaw yɛrɛ de ye a ye denni ye dɛ mais a bɛ ko bɔ sen na depuis ni a nana yira telefoni na i mana bi kuma la ni e b'a mɛn ne la e delile k'a ye ko ne k'a fɔ karisa ni ne bira telefoni na radio la i k'a bɔ ne bɔ de Sikaso Burama ye n'a bana kɛnɛya kɔgɔ b'a fɔ a yɛrɛ ma n'a la kɛ di de a kɛ hakɛ to sa a kɛ ɲɔgɔn bonya bana dɔ bɛ sɔrɔ hali t'a fɛ i ba k'a dɔn ko bana o t'i la bana ye sutura ye dɔgɔtɔrɔya ye sutura ye bana dɔ b'i sɔrɔ hali muso t'a dɔn a cɛ k'o dɔn a la n'a fɔra k'e ka t'o jɔ la ne de y'i furakɛ e den tun t'i bolo ne de ye den d'i ma ala de bɛ den di mɔgɔ ma sa ko ne ka denko fura Bamakɔ yan n'i ye telefoni labila n y'a kɛ mɔgɔ min ye n'u ye telefoni bila ye telefoni bɛ kale a bɛ jɔ n'i y'a d'i ma n'a y'i fɔɔnɔ dɔrɔn i bɛ den sɔrɔ o tuma la n bɛ baara kɛ yiri la ka i sigi fɛnɛ a tɔ kelen ye jumɛn ye dɔnni mago tɛ mobili la walayi dɔnni mago tɛ mobili la dɔnni mago tɛ so ɲuman la mɔgɔ bɛ burusu kɔnɔ a bɛ yiri dɔn a ɲa la taa kɛ ko bɛ kɛ mɔgɔw mago ɲa a bɛ bulon de kɔnɔ bulon da fila bɛ min na segukaw ka fɛn min jɔ bulon a bɛ fɔ a ma ko bulon da fila bɛ k'a la u y'u ka dɔnni bɛ kɛ bulon kɔnɔ bon n'a nana ka na fɔra k'e b'i waso o la ko mobili bɛ ne fɛ du bɛ ne fɛ nin bɛ ne bolo han mɔgɔ man kan k'i waso olu la o i bɛ waso fɛn min na o ye dɔnni de ye karisa sera ne ma nin tun kɛ gɛlɛya bolo ne de y'a kɛla an tɛ se k'an yɛrɛ fɔ k'an ye mun kɛ an kɔni bɛ min ɲini an denw fɛ a n'an mɔdenw a n'an dɔgɔninw u kɛ sabali ka fɔli min dabila dɔnnikɛla bɛɛ ye dɔnnikɛla ye ka na dɔnnikɛla dɔ gosi ka taa f'u ma karisa ne ye nin bɛ ne bolo o y'i gɛrɛsɛgɛ de ye o tun b'a kɛ dɔnni kɛ mobili bɛ n bolo du bɛ n bolo n bɛ nin na an m'o jateminɛ dɔnni ye dɔnni de ko mago ɲa ala sugu sabu tigɛ ala ye karamɔgɔ i kanubaga dɔw ani filɛbagaw u bɛ fo kɔgɔji kɔfɛ bi u ye message ci an ma k'an ka an damasiyɛn k'i ɲininka dɔɔni yala ko bana dɔ bɛ bi a bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn kojugu ko tension dɔw ko jeli bɛ yɛlɛ dɔw ko jeli bɛ jigin dɔw ko kɔgɔ don dɔw ko kɔgɔ tɛ yala ko tension yala est-ce que farafin fura bɛ tension la wa tension bɛ se ka furakɛ ka sɔrɔ farafin fura bɛ tension la awɔ farafin fura b'a la yɛrɛ de i y'a faamu farafin fura bɛ tension la tension ni tension i bi tension mana i bi cogo o cogo ni tension ye bi i bɛ ala minɛ ni tension ye bi a kɛlen k'i bi farafin fura b'a la i bɛ mun de kɛ i bɛ an ka fɛnkɛ ni mankoro kelen kelen ni mankoro i bɛ mankoro fala ɲini u b'a fɔ yiri ma ko npalanpalan i tɛ npalanpalan dɔn npalanpalan i bɛ npalanpalan ɲini k'a tebi ka mankoro fara bila a kɔrɔ i b'a tebi a tebilen o tension tɔ i b'a d'a ma a bɛ tension jigin net a b'a ban tension yɛrɛ a sugu sugu o ye npalanpalan ta ye tension fɛnɛ n'a y'i bi a kɛlen k'a tigi bi ten a bilen ten a ma kuma dɛ o ye a ma kuma ye dɛ a y'a min ten a tɛ kuma mɔgɔ fɛ tugun fo ni dɔgɔtɔrɔ tɛ a tɛ kuma mɔgɔ fɛ i bɛ ala minɛ i bɛ mun de kɛ i bɛ an b'a fɔ de fɛn de ma ko jabibi a nana Ivoiriyɛnw la a bɛ bɔ Côte d'Ivoire de ka na yan a man ca anw fɛ yan kosɛbɛ jabibi a bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka na i bɛ jabibi fara malɛ n'i y'a fara malɛ a malɛnɛ i b'i bolo an ka sɔmɔ nin ye yiriba de ye ten sɔmɔ tuta la kenige koji i bɛ kenige koji ta kɛ sɔmɔ fara susu k'a da k'a kɛ kenige koji k'a la cɛ b'a min kunɲɔgɔn i bɔden cɛya la sa ma k'a bɛ ɲa tension b'i bolo a b'a ɲa jabɛti b'i la a b'a ɲa i bɛ taa sɔmɔ fara talen k'a malɛ a malɛ ni k'a b'i bolo k'a ni jabibi fara baro k'a kɛ verre vitre kɔnɔ k'a di tension tɔ ma
i kana yɛlɛmɛ dɛ bon o fana bɛ tension tɔ dalen to k'a yɛlɛmɛ min kɛ o bɛ a kɛɲɛ kuma la o bɛ kuma dɔ fira a nɛn bɛ giriya kojugu mais ni de bɛ nɛn fiɲɛya o de ala sugu sɔgɔ n'i y'a fɛ an kɛ kumaba min ji ma tension rɔ o de ye nin ye i y'a mɛn ka ni sɔnya karamɔgɔ amadu kɔ mɔgɔ karamɔgɔ bɛ k'i den ɲɔ ala sugu sɔgɔ Kefaden i dansɔgɔni ko Kalabanko bɛ Buma Bagayogo halisa an bɛ ale ka émission kɔnɔ émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa kuncɛ yɔrɔ la dɔɔni nka yanni an ka don yiri kɔnɔ tuguni halisa karamɔgɔ bagan fila bɛ yen kungo kɔnɔfɛnw don fɔlɔ o ye Juguni ye filanan o ye Suruku ye yala n'an ko i ka kelen dɔɔni fɔ Suruku ni Juguni kan yala u nafa walima u bɛ se ka mun de dilan an ka mɔgɔninfinya kɔnɔna la i bɛ se ka dɔ fɔ Juguni komi a ma de fɔ bɔ de fɔlɔ min na mɔgɔ min b'a la a dusu bɛ kisi kojugu a yɛrɛ ma a bɛ dimi a yɛrɛ ma mɔgɔ si ma foyi k'a la a bɛ dimi a bɛ Juguni ɲini k'a sisi awɔ mɔgɔ min b'a la bɛ hakɛ to a kɛ hakɛ to n denmuso ni mɔdenmuso kɛ hakɛ to muso dɔw b'a la cɛ nege t'a la a tɛ cɛ fɛ yɛrɛ cɛ nege t'a la muso cɛ dɔw fana b'a la muso b'a bolo kalo 2 kalo 3 ani muso b'i da bana t'a la foyi t'a la mais a tɛ se a ta ni muso tɛ se k'i da a nege t'a la a bɛ Juguni ɲini k'a susu ka surani kɔgɔma fara ta k'a n'a susu a b'a min dugu bɛ jɛ yɔrɔ min na a bɛ taa muso nɔfɛ dugu jɛ a bɛ taa cɛ nɔfɛ Juguni de b'o kɛ Juguni fana bi hakɛ to ɲama min bɛ sogo fɛ ɲama min talen ka taa fili payasi kɔrɔ matila kɔrɔ i b'a dɔ tigɛ ka a Juguni ngolo ta ka dingɛ sen i ka bulonda la ka taa don mɔgɔ ye tiɲɛlikɛla a tɛ don ye n'a donna polisiw b'a minɛ n'i ye Juguni don i ka bulonda la ani finikɔrɔ min fililen ɲama na finikɔrɔ n'a y'i ka fɛn ta dɔrɔn mɔgɔ b'a minɛ i bɛ payasi kɔrɔ ni Juguni ngolo don ɲɔgɔn na b'o don ɲɔgɔn na i la bulonda la falasi Juguni ngolo nin fɛnɛ i b'a dɔɔnin ta e se t'e ye i benkɛ de y'a kɛ moto san kɛ d'i ma moto ni sanna kɛ d'e ma a kɛ de ye a kana bɔ i bolo i ye ala minɛ ka taa Juguni ngolo i b'a dɔɔnin ta ɲama min bɛ sununkun nɔ ɲamankɔrɔ sununkun nɔ ɲama siɲɛ faama b'o minɛ kɛ d'i ma awɔ ko n'a moto kɔnɔ nin k'a yɛlɛ nin k'a la a b'i ye bon o kɔfɛ Juguni i bɛ Juguni ta u b'a fɔ e karisa n'i donna ne la so jɔcɔ karamɔgɔ an bɛ Juguni kɔnɔ sisan an bɛ don Suruku kɔnɔna la Suruku yala Suruku nafa a ɲɛci an ka sigida kɔnɔ an ka diɲɛlatigɛ la awɔ Suruku bɛ ɲali kɛ Suruku bɛ tiɲɛli kɛ an ka ɲuman fɔ tiɲɛni ni émission banna i b'o di ne ma ne b'o bila n bolo kɔrɔ Suruku turu u b'a fɔ ko Suruku turu turu dɔ ti k'a la Moriw b'a katemɛ dɔn n tɛ don yɔrɔ la Moriw b'o katemɛ dɔn u b'a katemɛ ci karamɔgɔ k'a don malo bɔrɔ la e bɛ kalo 1 kalo tile 30 kɛ i bɛ ka taa malo t'a la malo tɛ ban awɔ Suruku turu de b'o kɛ Suruku turu n'i y'a turu sɔrɔ a Mori k'a fɔ i y'a fɔ u b'a dɔn Mori b'a dɔn n'i y'a fɔ Mori ye ko Suruku baara nin i bɛ tilema kɛ malo ta yɔrɔ la ka sɔrɔ n'a tɛ ban a de bɛ mɔgɔ fasa a b'i fasa diɲɛ ninnu de bɛ taa e kɛrɛfɛ mɔgɔ ka malo ta ka na k'i ka malo bɔrɔ kɔnɔ ka t'i ka malo ta ka na k'i ka malo bɔrɔ kɔnɔ e kɔni ye k'a ta ten a bɛ kɛ Suruku turu de la o kosɔn Suruku turu a bɛ baara caman kɛ Suruku turu Suruku fɛnɛ e mɔgɔ min b'a la ni i y'a ku sɔrɔ Suruku ku i bɛ Suruku ku ta i b'a fɔ ko bisimila rahman rahim salala Muhamadu salala Jawuda salala kotigi Muhamadu salala Jawuda ne b'a siri e tɔgɔ la n bɛ taa fɛn min i fɛ o ye Siriku de ye ala sago awɔ Kefaden i dansɔgɔni ko émission dɔɔni kɛnɛ an bɛ ka sɛnɛ ka taa kuncɛ yɔrɔ la nka an tɛ se ka bɔ ni an ma kuma di karamɔgɔ Buma Bagayogo ma ale ka kuma yiri kan an mana lajɛ hali n'a ye sisan yiri 4 sɔrɔ walima yiri 5 ɲɔgɔn a bɛ dɔɔni fɔ a yiriw kan an bɛ se ka bɔ an ka émission kɔnɔna la karamɔgɔ o yiri fɔlɔ ye mun ye lemurukumuni yala lemurukumuni an kɔni b'a kɛ an ka mɔniw la yala ɲɛci bɛ bɛ laturu a den na wuli walima a bulu la walima a lili la mun tɛ o ye wa lemurukumuni nafa ka ca
lemurukumuni n'i y'a la dɔn sɔrɔ alamisa don fɛ k'a kɛ filenkura kɔnɔ k'i ko n'a ye suba tɛ se k'i minɛ ɲaga tɛ se k'i minɛ kɔrɔ tɛ se k'i minɛ a la dɔn a bɛ fura bɛɛ tiɲɛ lemurukumuni na dɔn u b'a fɔ den ma ko an tun b'a fɔ fɔlɔ den nin tɔgɔ ɲamanton u b'a fɔ ko sununkun u b'a fɔ karisa k'a tɔgɔ wɛrɛ da la an tun b'a den minɛ ka taa n'a ye kaburudo la ka taa ko lemurukumuni na dɔn na n'an y'a kɔ a la dabali sugu si tɛ minɛ awɔ a bɛ don lakɔli la i den tɛ sa o ye lemurukumuni nafa ye lemurukumuni n'i y'a sɔrɔ a den 7 k'a don sakosi kɔnɔ k'a bila i ka moto sakosi kɔnɔ k'a gulon i ka jakarata la wali kelen k'a bila jakarata dugu ma wali kelen i ka mobili kusɛn kɔnɔ fo n'i y'a bɔ don min na fo l'accident tɛ sɔrɔ i tɛ gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ i tɛ lemurukumuni den ta ka sɔrɔ ka ko k'i sɔrɔ a bɛ dɛbɛliw tiɲɛ o y'a gansan ye futu t'a la foyi t'a la nin bɛɛ futu t'a si la a bɛɛ ye gansan de ye ala sigo sɔrɔ awɔ nsɛrɛnjɛ jatigi faga nsɛrɛnjɛ jatigi faga i bɛ nsɛrɛnjɛ jatigi faga ɲini alamisa don fɛ ka taa kɛri ka kolonkisɛ kɔnɔma den 40 k'a la k'a susu mɔgɔ mana di juguya o juguya o bɛ segin o ma mɔgɔ m'a fɔ k'i bɛ sa o yɛrɛ de bɛ sa o ye nsɛrɛnjɛ jatigi faga nafa ye ala sigo sɔrɔ émission dɔnni kɛnɛ an b'a kɔnɔ halisa an bɛ ka sɛnɛ ka taa baɲɔ la an b'a ɲini aw fɛ aw ka émission in partager kojugu a bɛ tila ka abonné an ka page YouTube kan n'o ye Actuel Media YouTube ye émission in bɛ sɔrɔ yen a n'a ɲɔgɔnna caman karamɔgɔ ɲininkali min b'an bolo an bɛ taa Tabakunba fana ye yiri an b'a tɔgɔ mɛn mɔgɔw da kojugu yala Tabakunba jɔyɔrɔ fana bɛ se ka kɛ mun de ye an ka adamadenya kɔnɔ n Tabakunba jɔyɔrɔ ka bon dɛ awɔ n Tabakunba yiri min ye yirijuguba de n Tabakunba yiri ɲumanba de don n Tabakunba ni ali sini sɔgɔma n'i ye n Tabakunba a b'a fɔ ko n Tabakunba ladɔn n'i ye i bolokɔni si n Tabakunba ladɔn na k'a yira hali soma la a t'o tile bɛ a bi sa awɔ fɔlɔ an faw de tun b'a kɛ ni kɛlɛ tun nana dugu kɔnɔ kɛlɛ mana na dugu kɔnɔ u tun bɛ taa kɔrɔtɛ furamugu de la ɲagami n Tabakunba ladɔn na nka soma caman t'o dɔn dɛ n'i y'a mɛn somaw fɛ don o don k'u basitigiw fɛ ko n bɛ fiɲɛ minɛ i kan e bɛ basitigi 1000 a t'o dɔn n bɛ fiɲɛ minɛ i kan n Tabakunba ladɔn de ko don awɔ n'u yɛlɛnna jinkunja ma i bɛ jin dɔn wa e tɛ jin dɔn segukaw bɛ so min kɛ k'a bili yiri la kɛ o de jin ye kɛ bâtiment ninnu na o tɛ bâtiment na dege wa an bɛ don min kɔrɔ ni yiri bɛ k'a kɔrɔ o de tɔgɔ ko jin o tuma an bɛ Tabakunba ladɔn ta ka taa susu alamisa don fɛ n'an y'a susu muso k'i yɛrɛ minɛ o tɛ sisan ye koyi muso ɲumanw bɛ yen koyi m'ali m'a fɔ i ye kuma daminɛ la muso min tɛ kanu kɛ n'i y'a dɔn ko muso in tɛ kanu kɛ fewu a la bugurinjɛ i bɛ taa ka taa ta i diminen mɔgɔ kɔrɔ i b'a fɛ ka tiɲɛli kɛ k'a tigi to ya kɛ somakɛ t'i ye k'i faga a tɛ somaya dɔn ayi ni somaya y'a f'i ye ko ne tɛ se ka karisa faga dɛ fo ne ka taa yen a tɛ somaya dɔn ko n'a y'i tɔgɔ dɔ dɔrɔn a b'a ka ko k'i la o b'i tɛgɛ sigi kan o kosɔn o fana k'o fana f'i ye dɛ kɔlɔsi b'an bolo dɛ ala de bɛ mɔgɔ bɔ mɛ ni soma la kari t'i bolo fara soma la awɔ ni kɔrɔtɛ la kari t'i bolo fara kɔrɔtɛtigi la ni suba la kari t'i bolo kana ni farata la dɛbɛli bɛ ten o tuma la n Tabakunba ladɔn u bɛ taa ka yɛlɛ jinkunjɛmɛ ka a ta ani muso ka bugurinjɛ u bɛ mun fɔ de e b'o dɔn u b'a fɔ ko tu bisimila ye tu bilen sira bilen saya sira bilen mananda jɔ su la o kɛ toli mananda dɔ ɲɛnɛma la o kɛ sa u bɛ nin kɛ kɔrɔtɛ furamugu kɛ n Tabakunba ladɔn kan k'a bila fiɲɛ fɛ karamɔgɔcɛ n'u y'a kɛlɛ i kɛra yɔrɔ yɔrɔ a bɛ t'i minɛ n'i ye mɔgɔ kan mɛn ko dɛbɛli tɛ tiɲɛ fademajugu de t'i la o dɛbɛli ye tiɲɛ dɛ o de ala sugu sago karamɔgɔ amadu fana sigilen n'a bɛ dɔ fɔ i kana yiri fila bɛ yan i fana kana dɔ fɔ o kan walasa karamɔgɔ bɛ se k'i i kanubaga dɔ bɛ yen mun ye ɲininkali kɛ tuguni yala n'i bɛ fɛ ka taa mɔgɔ deli fɛn na yala a tigi i b'a dɔn cogo ko se b'a ye i balima walima i bɛnkɛ dɔ nka dɔw tigɛ ka gɛlɛn olu sɔn ka mɔgɔ dɛmɛ o gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan bi o bɛ fɛ ka taa fɛn ɲini jagokun ɲini walima ka taa fɛn dɔ ɲini o tɛ sɔn yala k'i kan ka mun de kɛ i kan ka fura jumɛn kɛ walima ka fɛn jumɛn fɔ walasa a tigi bɛ se k'a bolo labila cogo min na k'i dɛmɛ karamɔgɔ k'i y'o fɔ n ɲɛna ka kuma d'a ma
nin tɛ baasi ye mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ tɛgɛma gɛlɛn bɛ yen n'i b'a fɛ ka taa mɔgɔ deli ka taa fɛn na i dun b'a dɔn a tigi a b'a bolo hinɛna t'a bolo i b'i mun de fɔ i b'a fɔ ko tu bisimila sara dara cɛɲa dara maja dara karisa y'i ba sara rɔ k'i ba cɛɲa rɔ ka maja ta ka ne ta ne ko ala kira i bɛ taa deli a b'a ta ka d'i ma a b'a ta ka d'i ma ayiwa karisa fɔ yɔrɔ min na a tigi tɔgɔ bɛ don yen nɔ de Amadi i sigi yɔrɔ nin na yan voilà nin ye kanama Burama Bagayogo ni Amadi yɛrɛ fila sigilen kɛnɛ kan sisan sa donc ɲininkali dɔw bɛ yen an bɛna yiri fila di Amadi ma a fana ka kuma an ka sɔrɔ ka kuma kuncɛ kuma di an fa n'a mɔkɛ ma Burama Bagayogo ɲininkali min bɛ yan an bɛ fɛ ka kuma bumu de kan bumu yiri sugu jumɛn don a bɛ mun na a bɛ se ka mun dilan bumu ye yiri nafamaba ye Mayiga bumu ye yiri nafamaba ye Mayiga i bɛ taa sɔrɔ la an balima dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ la ɲɛko problème b'u la u bɛ fɛn yɛrɛ nka u tɛ se k'a ye k'a lasa i tɛ dɔ wɛrɛ kɛ dɛ i bɛ bumu ladɔn ɲini yiri dɔ b'an fɛ yan ko balenbo ka balenbo den ɲini balenbo den i b'a susu ale kisɛkisɛlama de don i b'ale susu k'a mugu bɔ ka sɔrɔ k'a fara bumu ladɔnni kan fɛnɛ k'ale susu i b'a da bɔgɔdaga kɔnɔ i bɛ to ka ɲɛ kun n'a ye n'a sɔrɔla bugun dalen don ɲɛ la a bɛ bugun ta ka bɔ ɲɛ la pewu o ye bumu ka baara ye bumu bɛ o kɛ